أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب رياض الصالحين. باب فضل قيام الليل. وقول الله تعالى: ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع. وقال تعالى: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. هي ترى تسوي هجريا باكلاني كمناني أني بناني ندورو شهر صوال من هجرة سانكالو تنا بسوني أمغاني كلناي. ميلادي نصارو كجاتي بافلاني مغاني ناني سانكالو ناني نا بسوني بساباناي. أمبي داودا بوغو مسجد رجاء وامبو كونو درس إمامنا النووي رحمه الله ككتاب كونو رياض الصالحين. بوندا منا باب فضل قيام الليل. كون ني بوندا آية منون حديثا منون نانا سوجولي سنة فلا فسمنتيالا سوفن فلا فسمنتيا من بالا نيمبونداي أبنا كما أودكا. أكو قال الله تعالى: ومن الليل فتهجد به النافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقال تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع الآية. وقال تعالى: كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. أصره. قال المؤلف رحمه الله تعالى في كتابه رياض الصالحين: باب فضل قيام الليل. مؤلف من النووي على كنما أيافو ككتاب كنو رياض الصالحين بوندا منا كسو جولي فسمانتيا. قيام الليل يعني الصلاة فيه. ناكو قيام الليل الله يموني كصلي سوفلالا، وهو أفضل الصلاة بعد المكتوبة. سو جولي سوفنا فلا alede kanyi kateme sallu beka farda salli kofe. Ni farda salli borala sufen nafila de kanyi kateme sallu to beka. Kama sayati inshallah fil ahadis. Komi obena hadisaun la chogomi ni ala sunna. وقد ذكر الله سبحانه وتعالى ثناء على القائمين في الليل. ala ya fo masammi senalen da korotalen do ala yetanuni ke sujo bagauka. fa amara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yatahajjada. aya kan nabi nyumanya mariya ko aka sujo like. fa qala alako wa min al-layl ako chide masudo fatahajjad bihi. ikan nafila ke salli ke su dola nafila talaka o ye farankaye ima nimbena sarahula sarahu fula bina fuala nafila talaka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
ni sallira sufela la ka sufe nafila ka su don nafila alaye ala bi jo yoro la qiyama do jo yoro mi ni bebi tanuye fa amarahu Allah fa amru Allah nabiyahu an yatahajjada min al-layl ya'ni min al-layl la ya'ni kull al-layl ni ala ya kanna nabi nyuma nyamariya ko aka salli sufela la nyini ta ka sube jo la nyini toye ko aka sube jo la nyini toye de لأن قيام كل ليل ليس من سنتي إلا أحيانا parce que kasube jo alaye wote sunna fo wakati ka qiyam asr ramadana comme misali ramadana talaba sungalo talaba ibeshe ka o sun bejo alay su bejo alay meni wote ka kikal la dai kanyana mo yakunu sungo su e ka su bejo alay ka su be ken nafila e wote sunna ka su koni benna su be ken nafila la o ye sunna wakati de comme sungalo talaba ibeshe ko su benyana maya wa mal albagiyatu fa sunnatu an yanama wa yaquma mais suto ni sungalo talabante suto ibe do sali ibe do sino sunna yode ni sungalo talabate suto la ibe do sino ibe do jo alaye ode sunna قوله تعالى فتهجد به النافلة لك اختلف العلماء رحمهم الله في قوله النافلة لك ni ala ko jo sufela la o ye nafila ye akon nafila talaka min fulani ye ko doni ke baw ye nyon soso ala faqila limana anna hada qasu bika yani al wujuba tahajjud do ko nafila talaka kore munye ko kasujo sun nafila su joli kasu dojo alaye oye wajibe ekatide ekerekeranoye su joli su fila nafila joli e tiden ka wajibiye لأن خير النبي صلى الله عليه وسلم لا يجب عليه التهجد إلا أن ينجره من يتيدن تناي على كان نجمتنا sun nafila ma wajibi o ka fonni mo min yidda fale in nazara an yatahajjada lazimahu alwafa bin najri wa illa fala ni ciden ta hada madawun to sun nafila te wajibi mo sika fonni mo min yidda fale e yire yidda fale kun ne be to ka sufen nafila ke alaye wala sun nafila ka wajibi ni kadda fale nye mais ni wote la sunna fila ma wajibika mais sunna fila ko a wajibra ciden ko amma nabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu yajibu alayhi an yatahajjada min al-layl mais min ni ciden yere ko ne ala kan nabi nyuma wajibra alayka de akan nafila ke sufe niye nafila talaka niye doni ko baw ka kuma yala nafila talaka kure munye mana niye kere ya fenye ni ala ye kere na ye ka sunna fila wajibika doko amana ye niye wa khila al mana nafilata laka doko nafilata laka amana jumay ya annahu nafilatu ay ziyadatu wa fadilu ci nafilata laka ala ko cide ma sunna nafila ke joli ke sufela la ويجي وجيديني فسمانتا جيديني هذا ما دون توفله يبقى سر الجنوب إلا يبقى سوفنا فيلا منونا بك جنوب يافا متشيدي أي جنوب منك أما جنوب منك لا قال يا بيافا donc ne ale ye sufen nafila ye ka do farale ka fasamanta kade kon nafila tallaka koroni ni jidili ima ni ala ye ninkima jidili ka do fare ka fasamanta kanaye wa haja lahu wa li khairiha alayhi salatu wassalam ne ibn shamin karahimahullah nan ko nanya ken ninye ka fon nafila laka ay ziyadatun wa fadlu sufen nafila min fulen ninye
ni nye farankaye ni ala ya dima ni nye fasamanta doye ni ala ya kiye wala sufen nafila min fule ni nyate kerekera ni kuro min fule ni te kerekera ni tiden doroye sisa har ni mu wure min kera sufen nafila bagaye sufen nafila bake sababu ka jo jidi ika baraji de ma ka do jidi ika fasamanta de ma donc kuro in te kerekera ni tiden doroye ola nin kuma fula de ben nafila talaka nin kuma fula de bala don ki baw bolo summa qala ta'ala mubayyana ma yakunu min samarati tahajjudi o ko fe ala ko masamin korta lendo su joli su fen nafila manan nafa min bala ko banganye wannan fa jon nafa min bala ci de ne ko banganye qala asa an yabasaka rabbuka maqaman mahmuda wajibi tigi ala bi joyoro la joyoro min ni bebi tanu qala al ulama doni ke bago ko ida qala allah ta'ala fil qur'an asa fa huwa wajibu ni ala ko qur'ana kolo la yoro asa o koro de wajibi ya anna allah yab'asuka maqaman mahmuda allah nyine munye itigi ala bi joyoro la joyoro min ni be tanu ye ayyabasuka yawm al qiyamati maqama tuhmadu alaihim min kulli al-khalaiqi ni nafila ke alaye ciden kan nafila annafa jumaye ni ciden yin nafila sufen nafila ke alaye nafa jumaye alaya nafa ke de mbi joyoro la joyoro mi yomal kama do nidam fembe bitam fali rasuli الله صلى الله عليه وسلم المقام محمود يوم القيامة أبيك على كتير جويرو بكا يقيامة دو جويرو من نبيواتنا أو جويرو جمعي أبو جويرو ولا ومنه صفاءة الأجماع سرنيالي دومباي وبك تيرين دي يعني من المقام المحمود للرسول الله صلى الله عليه وسلم صفاءة الأجماع أبي جويرو مني قيامة دونك ندنفون بتشيرين تمو ني جويرو منوني أبي أولولا سرنيالي دومباي سرنيالي باي وسرنيالي باي جمعي وهي أن الناس يوم القيامة يبعثون في سيد واحد yomal kama do hada madem bebe kunu wa bebe jo alay kene kelenka laysa hunaka jibalu wala asjaru wala anharu wala binaw o kene kulute irite kote kogote kene jalande do yasma'uhum dayan wa yanfujuhum al-basar ni woleli kelan kelenya woleli ke beba aka woleli me nya kelemba beye dogo yoro tewa bebe kene kelen de ka la yahulu bainahu wa baina da'i shay'u ni woleli kala ye woleli ke qiyama kene ka fuide te mimbe do woleli kala aka woleli unu nyokonche fuide te mimbe do ni woleli kala nyi nyokonche ولا بينه وبين رأي شيء في شيء واحد لجل كلا فنا فويدت ميمبو وني لجل كلا تشي قيامة كنكا بيبي كنكا لندكا مانا نيا كلمبا بيه فويت ميمبي أنا كلا لجل كلا تشي فويت ميمبي دو أنا كا ولل كلا تشي نيا كلمبا بيه ولل كلا كلا ناي ولل بيبا مي فويت دو أني ولل كلا نكا ولل تشي فويت دو foite min be do ani woleli kala ka woleli che foite ye min be se ka do ani lajere kala anaka yelini nyugonche bebe kene kelende ka watadinu samsu minhum tilebe surunya hada madawna hatta takuna ala qadri mil tilebe gere abe surunya hada madawna abe ke komi mili ye munye do ko ni nyata inya la jelibe da yoromi ko mili yewde do ko ay kali kala tilebe gere hada madew mani kale kala
ويطول هذا اليوم حتى يكون مقداره 50,000 سنة من دون جولي بدنيا فدون كلين جولي بكي كمي جيا سامبا بدورو جولي دون كلين بدنيا أبكو كمي جيا سامبا بدورو سبحان الله العظيم سنابي عليه مسمين كبو الإنسان لا يستطيع أن يخيف ولا ربع ولا 24 ساعة من يسمين سبحان الله العظيم أكو هذا مدين فلجيا كنو إتسكا بين كتري جو إيري مغا أني ناني جيا كنو هذا مدين تسكا كي جولي لا إيري مغا ناني جولي ني سينكا إتسكي جيا كنو إتسكو كي لكن هذا اليوم مقداره 50,000 سنة من نندو دوي حكبك كمي سامبا بدورو دي من هذا مدين باكي جولي لا سامبا بدورو i jolen be sen fulaka donc nin de bayira na ko kiyama ka ko ani jiya ka ko te ko kele jiya kono ete se kam eri mugani nani jo isenka ibe nyana mi kabbi me la garibe samba bi duru jo parce que hada madum be dan choko kura de min ni aka jiya dan choko te kele ima e jiya kono te se ka alaye me la gara hada madem be se ka alaye parce que lagra la bi dan chogo de la kafanga do la ka barka do la ni jinya dan chogo inte kala jinya dan chogo ni dan chogo la fulende samba bi duru fayalhaqu an-nasa min al-hammi wal karab ma la yutiquna qiyama kininka hada mad hammi busoro geliya busoro utese hammi ni geliya min koro fayatlubu ba'dahu ila ba'di نجرى في الأمر لعل أحدا يشفع لهم عند الله عز وجل أو هذا ما دون وبا أنيني يقول فيه أو كافو قيامة كنكا أم بالله هلا من نشيسا أنت نيانينا نيرلا أم بكم من أنك نيانينا نيرلا لعل أن مغدو سر مغم بي على دلاني يريهم من هذا الموقف mogo dobe a ñini ñogon fe kon ka ko laje pour an ka mogo soro min be ala delanye pour an ka lafiya ka bonni joyoro inna wa yajhabuna ila adam alayhi salatu wassalam yulhimuhum Allah azza wa jalla an yajhabu ila adam abul basar donc hadama dum beta adama fe ala babila hadama dem be dusukun kono ukata adama fe adama alede hadama dembe fay kullu basar abuhum wahidu hadama dembe fakele de la wa huwa adam alayhi salatu wassalam wa ya adama de alakatanuna kisibaka wa kama huwa li ahadatu anna al insana yafiru ila aqrab man yarahu annahu anfa adone no lada kono hari jiya kono ni hada made ni okna na firila doro e yerefe mo min nin tara fe abeshe kin nafa ibe bole kata odefe odi ato qiyamah kene fanala ala ya bilu dusukun kono ambe bora adama de la donc ale de beshe ka annafa anga e walla ile yeta kono utara adama fe فذهبوا إلى أبيهم وتارى وفافه قالوا اسفل لنا ألا ترى ما نحن فيه وكو آدم ماما تمامو ترى آدم فيه وكو آدم ماما وكو على الدلانية إن ياتانا أون بفنا إن ياتالا أون بفن من نوا إن الله خلقك بيده وعلمك اسماء كل شيء ألا يئد na ka bolo de ye ayila duniya fembe togola ayi dan fe mununda ayila duniya ulu togola wa asjara laka al malaikata ayi malika unya mare ka sujuru biye yani ataka khairan kaseera la nyine munye ala ye hera chaman ke ede
adama alai hera chaman di ema o koso fa asfain lana ila Allah o koso ni alai mi hera chaman min dima o koso ala delanye fa ya tajiru bima ja adama be ujura fo ya be ujura juman fo yaqulu inna allaha nahahu an akli min as-sajarati fa akala minha aba fo ko ala ya lebbali arjanna kono ko kana iri do du ko ala ya iri ndu wa hadhihi mashiyatu ni ala sosode fa huwa qijlanu min allah azza wa jalla ni malo yade wala adama ya yarale ni ala soso minka alebe malo ya ala makatala dedi fa kayfa yasfamu lakum inda allah ne ala soso ke ne ni iri min do ala yimbali kon kana iri do ne o iri do o yemmalo yade mo ne malo ya lembe alama ne be ala dele aw ye chogodi ne te shekala dele fa yazhabuna ila nuh alayhi salatu wassalam qiyamam mugo ubeta nuh fe ala kataruna kisibaka wa huwa awwalu rusuli min al-basar nuh de hada madun fanala nuh de tiden foloy awwalu rasuli arsalahu allah li ahli al-ard tiden fulo min ala ya ci kana dugo kolo dunkuma huwa nuh alayhi salam o yen nuh de ala katanu baka فيذكرونه بنعمة الله عليه نونا نوهما وبنوه هكلي جغالا النعمة من كنوه أنه أول الرسول أرسله الله إلى أهل الأرض وباف النوه أي ده تشيدن فلو من على ياتي كان دوكل دونكما ولكنه يأتجر بما جاء من نوح فنبي أجر فو من أبي أجر جمان فو بقوله أبي أجر فو ناككما إن ابني من أهلي وإن وعدك لحق ناكو ألما ندنينكا دمبايا دي ألا فنك الله يتشنيا دي لأن الله وعده أن ينجيه وأهله وكان أحد أبنائه كافرا لم ينزو من الماء وفنصر لا تقولي علي نوح الله نغنى كوني أبن نوح كا مغو كافر حالتي وقت مي كو أبن نوح كشي أنا كدنبايا نوح كدندو تنبي ويه كافر دي وما كشي جينا وطورا جين كنو قال له نوح كديما tumami udonna bato kono nuhu ni mu'minu donna bato kono ako deyma ya bunayya arkab ma'ana wala takun mal kafirin akonde yele bato ka kafaranka kana to kafara kafiru ka duguma yele kafaranka kana ke kafaram kafiru ka denye muhu jabi munna قال ساوي الى جبل يأسمني من الماء akon nuhu ma ko ay nete do bato na nete yele bato nka nebe to duguma men ni jina na nebe e wa yele kulu jaw nunun ka kulu do ka obin kisi jima yani wala arkabu makum la nyine munye nete yele kafara kwa lianna almiyahan ajimatun tadruna kayfa kanati parce que ninji e jipade jirin kera chogo ma ba doa as-samaa'u fataha Allah fi qira'ati kalan chogo dola ala ya sankaba dayele fa fatahna abwaab as-samaa'i ala ko ala ya sankaba dayele wa fi qira'ati fa fatahna bi tasdid at-ta'i ako kalan chogo fula de bala kalan chogo fulu bi taqfif at-ta'i kalan chogo fulana fa ففتحنا أبواب السماء وهي أعجم donc kalan ko fulana min fulani ne ka ke bisidda bitasdidi o de kabo katame
تخفيف انتاكا فتح الله أبواب السماء بماء منهمر قدير أصد من القرب على سانكبا دايلي نجي تامان جي من كتا كوسوبي جي مبونا كبو سانكبا كونو كاتمي كاجلي كاتمي نيه اوا جي فروكو ni foroko falen do jila ni ya dayele ka nyesi duguma ji mbobe chogo mede ji bora sankaba kono ka woyo ka boka teme oka abona ka teme oka ka geleya ka teme oka komi ni jibe bo ewa ji foroko kono chogo mi wa fajjarna li arda uyuna ewa dugukolo fambe fana kera jide dugukolo fambe fana de chira ka jibo حتى إن تنور الذي هو محل النار وهو أصد الأرض يبوسة وأبعدها من الماء بدا يفار أو هاري ميني تبلي كيرو غابوغو ميني تاسما من يروي دوكو كلو يرو بلا ني أليدي كجا كتي أجالين دو كتما بكا ani ji boli kacha katema bekare ji poira kabo yoro dela ya furu ji poira kabo gabu yere dela toblike yoro wa fajarna al arda uyuna kull al ard dugu kuno fambe de kera jinye abbe de kera koy dugu kuno fambe de be kera koy jibe bo bela sankaba dayire ra jibe boka jigi wa idha kanati sama futihati bimai munhamir na kera sa sankaba dayele ni di jin chama be ka boka bo ola ka jigi wal ardu fujirat bil uyuni dugu kulo be chira ka beke jinye kayfa yakun mansubul miyah donc ninji bonyoro beke chokode sa yakunu ajiman jim bonyoro beke bonyoro bel abe bonyade hatta shayda al-ma' ila qimam al-jibal jimbo na dugukolo ka wuli fokulu jammunum be jiya kono awati jin tara be sanfe jin tara kulu be sanfe wa kanat imratun min al-kuffar alladhina kafaru bin-nun ma hasabiyu musodo kera kafiri musode do mogo munun kafirani nuhu ye muso in tumbe wulu de la tuma mi jiwoyo inana muso in dem tumba bolo dem finini tumba bolo dem fitini kullama artafa al-ma'u fil jabali saidati alayhi awo muso in ni akadden yelena kulu de ka ni ji yelena kashe kulu yoro di mema alena akadden be yele sanfe kulu sanfe ni ji yelena kashe ma yoro mi abe yele sanfe kata hatta wasala al-ma'u ila qimmati al-jabal atora kata o togo de la jeba no fe kata fo jitara she fo kulu sanfilala fartafa al-mansub wa wasala ila kabayha awa jimin bake kaboddu koloka ayelena fo kulu sanfe awa jimi ewa mulila kake musoka likabakuru frama ila urkubateha jinyelena kata kumbele frama summa aljamaha limaw o ko fe jitara fo muso dakon comme karafe farafati sabiyaha ila ala min ajali an yunshwa min al-kharaqi tuma mi ji sera muso indama hari bi muso nya den ta sanfe pour toujours dem be kisi chokomi taghruqu hiya wa liwalad tarju an yunshwa min al-kharaqi muso in jatela ale be to jila me tusura ayet denta sanfe hari ni ale tora jila denna kishi qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam nabiyuma ko alaka taruna kishi baka law naja Allahu ahadan la naja umma sabiyi akon nin doina ni ala tumbe mo kishi kabon nin je na kwa tumbe nin dai mba kishi hakimu yanni hadisa bo min hadisi ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha keden kon nin do ni ala tumbe mo kishi kabon nin je na ni muso ba tumbe nin dai aba tumbe kishi lakin wal yajubillah
me ambe tangani na ala kan tanga qada Allahu ala ahli al-ard an yaqrahu kulluhum ala ya latigede ko foddugo kolo bede katon yinjina illa man rakiba fi hadhihi safina fonni mo min yela nim batola wa yasru addo ala ya latigede kunni mo man yele nuhu kabbato inde ka addo bebe to dinde kono wode yato musoyna den to rajji kono balmo wode yato imamu nasafi ni tara kitawuta shira ilamun nubala li jahabi ani hilyatil awliya li abi nuaymi ako as-sunnatu ka safinatin nur man rakibaha naja wa man taghallafa ni halaka imamuna malik rahimahullah ako tiden ka sunna be ko nuhu ka kurude ube kulu tiden ka sunna be ko nuhu ka kulude ni donna akono ikisira ko nima do sunna ko ni be halaka imamuna malik ko sunna be ko nuhu ka kulude de ninji do minun do na kulin kono wulu kisira mo maddo kulin kono toraji kono e wa imamuna malik ko sunna bo jogode la ni do na tiden ka sunna la kisira la gara dinyani la gara kisira akum mo maddo tiden ka sunna la be halaki ibnu nuhi alladhi kafara bi abihi aba an yarkaba nuhu de nin kafira ni afaye abannaka yelu kafaru kabatoina qala sawi ila jabal ya asimuni min al-ma'i akonni jinana nabi nyere fara kata kuluyma nabi yele kulun nununka ulubin kishi kabo jimma qala lahu abuhu afa qama la asima al-yawma min amri allah illa man rahima akobbi alaka nyamari kamin fulen ni nyebbi dugo kolo ka ko dugo kolo dunko bebe halaki kisi bagate be koy fonni ala yere mo min nema ni donna nim bato kono bi kisi bagate koy kulute mo kisi bi de faye ni fo denye wa hala bainahuma al-mawzu fa kana min al-mukhraqin kanu huna dento benin kuma fale dro jiwoyo donna nuhu ni den ni nyogonche atorajila lakin nuhu alayhi salatu wassalam qala min nuhu alaka taruna kisbaka ko rabbi akunti ala inna ibni min ahli ndey ngademba yadelo wa inna wa'adaka li haqqi wa anta ahkamul hakimina e ala fana kallahi du yechiade kiri tige bagabbe ka kiri tige bagar ye e ala de etu nyillahi du tanne ko bin ka demba ya kisi ndenyen ka demba ya de qala ya nuhu alakum nuhu innahu laysa min ahlika ika demmi ne lahiru taye kumbi ka e wa demba ya min kisi idente ulula idente ka demba ya la ne lahiru taye kumbi ka demba ya min kisi idente o demba ya la munu limanani ne ko be uluda kisi me ka denta ulula de innahu amalu khairu salih parce ka demmi fulin ni aka bara wute bara nyuma wuye yaka demba ya milli mananiye ne ka lahiru be ulude ka min nintede ne lahiru tay ne ka demba ya min kiseliye idente uluda parce que ka dem bara wumanyu bara nyuma tabulo fala tasalani ma laysa laka bihi ilmu awa kanin minin ka fenna min doni tibolo inni aiduka nabi wajude an takuna min al-jahilina nuhu ikana ke jahilula de bi waju kana ke jahilula donc don ko ya hiraya o ko dina balimaya o de ka gele ka teme sinji balimaya ka dina balimaya de ka gele ka teme sinji balimaya ka chidi shewa nuhu yere ka wodo dende fulende ne min nuhu make dina kelenye alaye abo nuhu ka demba yala alaye abo nuhu ka demba yala akalli man ya baliya mi awolo dendo li mu'minu munu limanarani nuhu ye ulu yera demba yala la akadum kewla
lahidu min tarambini ka dunke kisi mun limarani nuhu ye hari ni ewa anu te kabila la ube kabila ye parce que nuhu ka mora chiruma hari na adonte ulu ye ulu kontera ka demba ya la munun kisira uqwatul iman aqwa min ikhwati an-nasab dina balimaya de ka giri ka teme dambe balimaya ka parce que nuhu yere wolo bende fulani ni mais nuhu make aqida kelenye o make dina kelenye ala ye nuhu ka ewa den dambe aya abo nuhu la akoy ka demba yate ninta doyewa adoye munye kayira ko dina balimaya ka gele ka teme sinji balimaya ni mugo dobe sisa na fulo batiki mais aka wolo denye kafiri de ale yere ka wolo den do be kafiri do mais akroke do dembe bakele fakele o ye silama de ci tabaga wore ci ta bolo ni nin denkele to kera kafiri a yere wolo den de do miliyari tigi do a wolo den kele min fulene wode ba ka cieta o kera kafiri mais min ye akroke do be bakele fakele koroke nyirete de o denke be silama do koroke denke de be nin cieta a yere wolo de senta ka ciela munna koroke deinde den abe dina kelena mais al yere wolo den na te dina kelena te drume kelen sura ka ciela ale be ge ka boyede koroke deinde be na cieta dina belema yakka gele ka teme sinje balema yakka anko do afuleke sabana munye sinji balima ya chaman danye jinyate وإذا نفخ في الصور فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون ala ko ni finyeli kera buru la yomal kama do dambete mogosini mogoche balima ya min tumbani nyogonche jiya dambe min tumbani nyogonche jiya ni finyeli kera buru la doro banna dambete mogoni mogonche me dina balima ya ani dina teriya ala ko ali aqillahu yawma ijbaduhum li ba'du illa almuttaqin ala ko terimaw ye nyogon jugu de qiyama kene ka foni mogo munun ka teriya kera ala nya siranya ka ala kanke balimaw ye dina kono balimaw ala kanke balimaw ye dina kono dina balimaya de ka giri ka teme dambe balimaya ka ini mogo do be se ka dambe balimaya ke jiya kono la garabe fara fo kata jiya wulate nyogonye mais nini mogo kera balimaya dina cinya ka tawhid sunna ala fahmu salafu salih ay balimaw ye jiya kono ay balimaw ye la gara wa subhanallah tuman bunu semino yennu ewa nuhu ka kuma info ay seniya ke ala ye seniya sagi katala ma ko subhanahu wa subhanallah ako seniya bi ala innahu kalamu rabbi ajja wa jalla lin nabiy min al anbiya min ulul azmi akon nin fule antigi ala ka kuma de nabi nyuma doya kan nabi nyuma doye na nyuma min fana ni abejjate ulul azmi de la nabi nyuma duru min kausa nabi nyuma be nuhu be ulul de la yaqulu lahu ala ko odema ayijuka an takuna min al jahilina iwaju kana ke jahilula bi waju ikana ke jahilula ni ala fuleka ni fule antigi ala ka kuma da fule ninye na ayafo nabi nyuma ye kabo kan nabi nyuma ula na yuma min fana ye ulul ajmiye ako okana ke jahilula aha sira be se ka dede mai ka fara jahilika dede be fara jahilika nuhu wajura kwa kana ke jahilula edu ulul ajmi cide nabi nyuma ulul azmi ala ya wajo ko kana ke jahilula donc ne ya iranna dawa kela munumbe dawa sugu dola ka be fara nyugonka al quburiyu sufiyun rafidawu shiyawo ka be kolonto an ka be doro an ka fara nyugonka doro an ka boddo da kelen fe an ka bodda kelen fe an ka dade nyugonna ka mu nyugon fe kata
ana ko nuhu kana fara jahili ka kana ke jahile aw ni jahilu be don ka bola abe yele ñogon fe abe baroke ñogon fe abe ñogoy way dunon fana di ñogon ma ninde daway nunde daway ci don ka dawate nunu ñe mugo la filide dawa sugu do be jamana en kono mugo la filide do ani kabidia mugo sabati ko bidia ka no tara yoro mi taguti belebele ba be yoro bidia tigi belebele ba yoro olu de be ke groupe ye ahli sunna wal jamaa kan nyemo de be ka groupe ye kata efo ka sokono itita inne si hafana koy ni yen fo namman do ula ambu soro chogodi ni nyuguna mo lay ba soro chogodi buna bas yemmin kali buna bi talibi ye buna bas bla kata qawariyu akati munajara taran ne si hada kiye ka tinya do fuye kasagi na ya soro na beta bidia kuntigu ni taguti na betu fo uka sokono na ben ne si hade kuye kan ne si hade kuye ka kunnan jade kuye ku waju be bidia minna ube shirku minna ube kaburu bato minna na betu waju kan ne si hade kuye ka bo dombe fen fawye me sika ube tan ne si hade kuye ube tu tanu yede kutanu ku sabati ka fanga duma ku shinshi nunun te dawa kelawu yede nunun ye bidia sabati kelawu de uka dawa ye ninde ala yere haqiqa ye ninde bidia mugo sabati bagaw ni aw yere munun be jate ko jamana ka sunna karmo ko ne jamana ka sunna nyemaw mugo be nindo abela halamina aw yere tara ofo ataro otam aw yo sabati de wa o ba yo welede aw yo sabati de ambe ala de delala ka boda dama jamana ko no o ma museminu ko subhanallah ala yere fule kan nim fonna bi nyuma de wulul ajmi kanake ndi waju kanake jahilula aw take jahilu yere de aw bake kake taguti udela sey bannana naw arrafidaw sufiu min shigle yere addoloki kona bafo ko ale ala de wulude betafo ñogom be ñogo embrasser bolo be di ñogom abe yele ñogom fe abe baroke ñogom fe dumunu be du ñogom fe ne si hakkelente fuye awa hari ni bora fe fana hari ni tara fo i bora fe ni nana sigi awa i kam muhadara la ni tumbe tawhidi fo abe bidia minna hari ni ma ale togo fo ka burgu togo fo iye bidia ko kare ka kaburu boto ko kare ka bidia ko kare ni tunyo kedu no fana be ka anka fara ñogon ka anka do dakelen fe anka bo dakelen fe amba fe ka be fara ñogon ka de la hawla wala quwwata illa billah nunu nye jahilu sabati bagade bidia mu sabati bagade nunu dawa kelawte koy bidia sabati lide ninya amma fa kam ñugo mo law mais ayata do ka ku ne shake buna basa yode kew tumami buna basa taraka warjum fe akunna na awma ka bo ciden ka sebo fe ani ciden ka buranke seba kelente awula sana ka kuma damina yenninde fofolo ka warju ako seba kele te awu cela ya ka yirawbe filibanti damande fuleniye o ko fayi munajara ba woro de tundo ba fula de tubira ibn abbas ayu kuma nyogonya ba fula tubira o yoronin kele ka boka warju cela ka ta farasuna mugoka awu kewa kata tagutu sabati kata kaburu batulaw sabati kata bidia mugo sabati kana fabe dawala et puis utara au pe au sunna mugo munube utara konko de la sauma wala nununde karamugo nununde kalana mun munumbe ya wondu ni nyugura mugo la togo de abe mugo nani ni feuna wala nununde karamugo mun awa au munun tumbe na jijale na baka sunna ka utara au de shembo au koro kata bidia mugo sabati ka sunna mugo shembu koroye kasagi ko dawa nunu ye dawa de tawhidi de ye Sulemani Farashi ani Bilali ibn Rabbah al-Habasi tawhidi de yu faranyogonka tawhidi de Madina kaw faranyogonka awu nyana nunun de be mugo faranyogonka kanani hera jamana kuno ni jamana ma faranyogonka tawhidi ka
jamana ma fara ɲɔgɔn ka sunna ka ala faamu salafu salih jamana denw ma fara ɲɔgɔn ka tiɲɛ kan o fara ɲɔgɔn kan ye mun ye ciden ye min fɔ ciden ye min fɔ kusa ka kusa i seyil kusaw ka kusa i seyil o jama bɛ komi jiwoyo ɲaman de jiwoyo babɔ kanka ni jiwoyo nana ni kanka min b'a kan dɛ o jama sugu y'o de nafa si t'a la jiwoyo kanka ko ciden ye ko yushiku an tada alaikum umam kama tada li akilatu la qati'atiha قالوا من قلة يا رسول الله يومئذ قال بل أنتم كثيرون ولكنكم قساء كقساء السيل ولا ينجعن من قلوبكم ولا ينجعن من قلوب عدوكم المهابة منكم ولا يلوكأن في قلوبكم الوهن قالوا وما الوهن قالوا حب الدنيا وكراهية الموت شيء ينفع رسالة كنون ako akateli jinya jama'u be ɲɔgɔn wɛrɛ aw silamɛw kama kana u kɛlɛ k'aw dun ko dumunikɛlaw bɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kanu ka dumuni minan na cogo min dumuni min b'a kɔnɔ n'o b'a bɛ du ka bɔ a kɔnɔ ka minan lankolon to ye sɔɔni diɲɛ kafiru a munafaku a bidamɔgɔw u bɛ ɲɔgɔn wɛrɛ aw silamɛw kama ka kɛlɛ k'aw bololafɛnw minɛ aw la o cogo la sɛbɛw ko ciden ma o dɔn an ka dɔgɔ de wa a ko ayi a ko a dɔn a ka ca dɛ a ka ca yɛrɛ de mɛ a ka caya bɛ komi ji kanka de a ka caya bɛ komi ji kanka de nafa si de t'a la aw ka siranya min b'a ka juguw kɔnɔ ala bɛ aw silamɛw siranya fosi ka bɔ juguw kɔnɔ ka juguw jafari ka na aw ma aw ala bɛ wahana bila aw dusukun kɔnɔ o ko ciden ma wahana ye mun ye a ko diɲɛ kanu ani kasaya kɔ diɲɛ kanu de bɛ don aw la a ye dawakɛlaw finiw lajɛ kɛ anw m'a fɔ fini ɲuman haramuyara an m'a fɔ mobili ɲuman haramuyara dɛ mɛ a bɛ ciden ye diɲɛ kanu min fɔ a b'o de yira diɲɛ kanu de bɛ bila aw dusukun kɔnɔ ani kasaya kɔ o de bɛ bila aw dusukun kɔnɔ a filɛ sisan tɛ jamana in kɔnɔ sunna mɔgɔ fɔlɔ minnu nana ni sunna ye yan n'u jɔlen tun b'u ka sunna kan masalaha t'u bolo u bɛ sa u ka sunna nɔfɛ u bɛ sɔn i k'i ka bolola fɛn bɛɛ tigɛ u la u ka sunna kɔfɛ mako si t'u bolo bɛɛ tun sera n'u ye jamana in kɔnɔ yan bɛɛ tun sera n'u ye tun ka dɔgɔ bɛɛ sera n'u ye jamana in kɔnɔ yan mɛ sisan sunna cayara sunna mɔgɔ cayara sunna misiri cayara bamakɔ kɔnɔ don tɛmɛna bamakɔ kɔnɔ yan sunna misiri kɛrɛn de tun bɛ mɛ bɛɛ tun bɛ siran u ɲɛ mɛ sunna misiri cayara bamakɔ yan sunna mɔgɔ cayara yan mɛ ala bɛ nani yan sisan ciden bɛ nani sɛbɛw bɛ nani kuranna bɛ nani hadisaw bɛ nani mun y'a lase an ma ni jama fu kusa'u ka kusa isɛ ala ye an ka siranya sunna mɔgɔ siranya tun bɛ jugu dusun kɔnɔ jamana in kɔnɔ yan a bida mɔgɔw n'a taaguti ni fɛnw ala y'a bɛɛ fosi ka bɔ dusun kɔnɔ k'o jafari sunna mɔgɔw ma yan foyi ma kɛ ni jɛnjugu in tɛ mudahana min filɛ nin ye mudaratu bɛ yen o alimudaratu ani mudahana u tɛ kelen ye wa yadra'una bil hasanati sayyi'a mudara ye dɛ ni hadamaden min ye kuma jugu fɔ i kana wuli n'a ka kuma jugu i kana jaabi kuma jugu la e ka kuma ɲuman fɔ a ye ka diina fɔ a ye cogo ɲuman la ka nasiha kɛ a ye pour a bɛna cogo min na ale ye baara jugu de ta ka e sɛgɛrɛ e ka baara jugu kunbɛn ka baara ɲuman kɛ a ye pour ka dusukun sama ka na diina ka nasiha kɛ ka na diina ma u b'a fɔ ne ma alimudaratu mais mudahana ye mun ye an ka da de ɲɔgɔn na ni e taara ale bɛ bida min ye e da tɛ maga la i b'a tanu yɛrɛ dɛ hari ka wajuli la a bɛ bida min na i da tɛ maga la a bɛ siriku min na i da tɛ maga la ka ɲɔgɔn sabati galon kan u b'a fɔ ni min dena almudahana nin ye haramu de diina la o waddu law tudhinu fayudhinuna nin ye haramu de mudaratu o bɛ sariya kɔnɔ wa yadra'una bil hasanati sayyi'a u b'a fɔ nin de ma almudaratu nin ye fɛn ɲuman de diina kɔnɔ mais mudahana ye haramu de mudahana de bɛ sisan
mudaratu tubolo lulu be mudahana de la ka ke kafara jahiluka ka ke fara kabur batolauka ka ke kafara bidiya mogoka ne shi hatte kuye ay joka mbi waju an takunu min ajahilina mbi waju kana ke jahilula ni alaka kuma de kata kan nabi ulul azm ay joka an takuna min aljahilina fayatuna ila nuh fi jalika al-yawm وبنا النوه ما ودو نسأل الله أن ينجئنا وإياكم من عجابه نسمينكم كم على الدليل ألك أن كشي ألك أن كشي كبو أكل جابما يأتون إلى النوه ويقولون اسفا لنا قياما مغو بنا النوه مغفو النوه على الدليل فيذكر جنبه أنه سال ما ليس له به علم نوح باك جنبه أبافكو علي على دلفين دولا من دون تابلو والمجنب ليس له وجه يسفو أو نيني جنبه توفنا تيتريتي إلا نيبسك الدليلك المجنب لا يمكن أن يسفى عند من أصاه جنبه تو أي مغمي صوصو اتسكته الدليل لأنه ليس له وجهه فيعتذر parce que titrité e bolonna be wujura dema ni be wujura soronay titri dote e boloni be wujura soronay mo ko fe taramin dali parce que junubu to e kaba fayit ola nuhu ba foko alete sey ewa inshallah ko komi wakati koso amba jo Ibrahima tayina ni ala ye deresore iranna ambe woni Ibrahima tayina ko parce que kanado nyininkalu wakati kono donc anna ta Ibrahima tayina kata fo kata la nyini ye minye ci de nyereta kata ma insha Allah deresore subhanakallahumma illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayka